Mali de bɛɛ lajɛlen ka seli kɛ lafiya la, maa si kana kɛ kɛrɛfɛden ye, bɛɛ ka seli kɛ nisɔndiya ani damu kɔnɔna na. O de ye Fondation Zakati mɔgɔw ka laɲini ye. Ayiwa, o de nana ni hakilina ye, fɛn min ye ka misi ani i y'a faamuya b'a la balo kɛrɛnkɛrɛnnenya la malo tulu fɛn min ye sukaro, ayiwa k'o di i y'a faamuya b'a la maa minnu ayiwa ni Ala ye olu lajarabi fɛn min ye fantanya ye, ayiwa n'olu kɔni dɛsɛlen don u ka dahirimɛ la. Nin bonya ninnu dira maaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲarela ale kɔnɔna na. A kɛnɛ kana na fɛn min ye maaba caman tun bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲarela ale dugutigi fo ka taa se a mɛriw ma, fo ka taa se i y'a faamuya b'a la minisiriso min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ɲɛsin bɛ muso ani denbaya ma ani minnu yɛrɛ sigilen bɛ baloko ta fanfɛlaw ma, fo ka taa se jɛkulu caman ma, ayiwa olu tun bɛ a kɛnɛ kana na. A kɛnɛ kɛra nisɔndiyako ye maa minnu bɛ yen nɔ ayiwa n'olu de garijɛgɛ kɔni dunna ni bonya ninnu na olu ye caman ye u ka nisɔndiyaw jira. Madafɛli mɔgɔ ni ye bɛɛ ta ye n'i ma ko fana bɛ tugu i kɔ mɛ tile kuru a bɛ mɔgɔ min nɔfɛ a ye tugu a tigi kɔ i b'a sɔrɔ a ka kasa de ka bɔ. An bɛ Ala de sababu ɲumanw na, an bɛ tila ka Ala de sababu ɲuman na. Jamana in Ala k'a ɲɛmajɔ, a ɲɛmajɔbagaw Ala k'o ɲɛmajɔ. Gɛrɛgɛrɛ b'a ma ko caman bɛ Ala bolo Ala k'an kisi ka bɔ a ma. An bɛ fɛn min ni hɛrɛ don Ala k'a d'a ma. Maa min ye balo d'i ma k'i kana sa, maa min ye fini d'i ma k'i kana malo k'i ka sutura. Dalateliya la ne ye fɛn min ye jama ɲɛfɛ a b'a fɔ de ko tanti bébé. Tanti bébé Madame Jai. Tanti bébé k'a barika. Nin den in b'a fɔ Ala ye Ala bɛɛ kan dɛmɛ Ala ka dɔ fara si kan ka caya. Ya Rabbi Allahumma amin. A ma ɲi nin jama ɲɛna dɛ. Nin ka ɲi a woloyɔrɔ la, a cɛ ka ɲi a furuyɔrɔ la, a cɛ ka ɲi a cɛ balimaw ɲɛ, a cɛ ka ɲi a cɛ buraw ɲɛ, a cɛ ka ɲi a cɛ faso la. Ale Kulubali maa min y'a cɛ wolo yɛrɛ ye Kulubali Asa Kulubali o den de fana sigilen filɛ kama wolola ma ko tiɲɛ. Bon kɔni vraiment a kɛra bonya kɔnɔ ani nisɔndiya kɔnɔ c'était Fondation Zakati ye ka siɲɛ fɔlɔ ye ka nin an wele an ka na bon dɛmɛ fana a bɛna wagati min na a bɛna a natuma de kɔnɔ parce que seli la caman bɛ taa saga faga u bɛ nisɔndiya ni fana nisɔndiya ye ka taa se banabaatɔ ma n'o y'a sɔrɔ u fana bɛ seli ɲuman kɛ mais ɲinan ta yɛrɛ dɔwɛrɛ kɛra la tuguni mun ni kɔrɔma yɛrɛ tɛ kelen ni u ye fɛn sɔrɔ u ye balo fana sɔrɔ ne balo sɔrɔ donc c'est kɔni o fana ko ɲuman misi 2 an y'o sɔrɔ bon ani bɛn kit ni Ala ka jɛ ye an bɛ bɔ yan sɔrɔ fo kɔnsi directement ka taa a duba wɛrɛ de b'a tila ɲɔgɔn fɛ donc bon an kɔni an bɛ foli ni halisa an bɛ foli de kɛ ka se Ala ka Fondation Ala ka halisa k'u sankɔrɔta u y'a bɔ nafolo min Ala ka halisa caman bila nɔ la. Ka daminɛ Mali kɔnɔ ye fo ka se Mali kɛrɛfɛ dugu n'a kɔfɛ dugu la Fondation Zakati wele k'i jɔ den 12 de tun b'an bolo fɛnɛ na bi den kɛla 100 ye fɛnɛ na donc jɔn y'o an soutenir ka courage d'a ma Ala ale donc an b'a fɔ ni barika da ye Fondation Zakati a sara t'an bolo n'an b'a sara Ala ka ye dɔw ye parce que fɛn t'an bolo ka sara ni dɔw ni kanga tɛ o si ni kɛnɛya ka jigiya k'a ye ka dɔ fara nin yiriwali kan san dɔ bɛ fara nin yiriwali kan b'o de deli Ala fɛ Ala ko dɔ fara kan Ala kana jigi Ala k'a yɛlɛ Ala k'a yɛlɛ ka dɔ fara yɛlɛ ka ba de Ala fɛ an bɛ don ka gouvernement fana ye gouvernement Ala ka jigi aw bɛ dibi min na ka ban Ala k'a mɛn an y'an bolo di ɲɔgɔn ma parce que k'an dusu ɲɔgɔn k'an tɛgɛ bila minɛn kelen kɔnɔ komi komi an tun b'a kɛ cogo min na an b'o de deli Ala fɛ Ala k'an dɛmɛ n'i y'an yɛrɛ wolola faso kɔ k'an nana don faso la ka n'an jɔ ka cɛsiri nin di faso la an bɛɛ b'a ɲininka de ko an bɛ bɔ nɔgɔ la mɔgɔ si tɛ to fɛn kɔnɔ n'i ye min kɛ i b'o de sɔrɔ i ɲɛfɛ Fondation Zakati bɛ kɛ o de kɛ donc hali bi Ala ka nin ɲɔgɔnna sɛ jamana la. Fondation Zakati maa min kɛra a ɲɛmaaba ye anw ka jamana kɔnɔ yan nɔ n'o o ye Madame Jai Mariama Kulubali ayiwa ale nisɔndiyalen ye i y'a faamuya baara kɔrɔfɔw ta
a korofo ko nanna ya jira ka fo aywa ulu be ni dabo fe min gama ado kunte dore ka hine ko ni ta ka nyeshi ya fu me bala mauma mamu aywa ni ulu ko ni mo be ni fenu na ni watina donc ko ambe ya no munabi iko ne yado sanwo san me nyogon soro ya ni kene inka ya no sanwo san me nyogon soro ambe mishiudi ala yake ala ni awere ni communauté be ni bénéficiaire ka doawu sanwo sa do de be fraka donc ambe ya no c'est pour que ka célibat lancement ke ka mishiudi o misiu nala esini nyuma nyirana ka misiu nu faka ka suko kla ka di mo ma ansera ka mun soro ni sen o ye misi keme ani misi binani ani misi duru o de bena klam ko ni ngonche ka fara o misi sogo nununka penkele mbala no ye kuraye salo anya eseye anko ambala je na nyena anko na nyena amena ke ladai o ye ka balo fara o di mo ma kalo kalo ya do salo anya ke kalo kalo ambe balo di yoro dowla anya di kasobo na anya di docteur soula anya di école coranique la anya di personne individuelle uma donc ñine ambe munke sugo amba accompagner ni malo ali tulu ali sukaro e ambo duma donc o fene lancement de BAB donc ambe amuna ambo de la wala sa selba mo munu gele ya nimbuka o kase kan ni sonja soro selba do anya adam deke kabi semaine dernière nanye selma fini di dem senuma otunya adam ne donc bi nan seraka ni mbalo duma pour que selba c'était mununye ou bien ka gele munuma u ka se ka baloke abe ni soja nati du kono abe ni soja nati jamana kono amlo de fala zakati yere ka objectif yode pour que gele abe mununka nambe se ka koke mumbe gele ya buka mumbe u ka gele ya doya zakati yere na kunyode ambo de fa ambe ya ode kama sisa am flenye donc anga programme teni ndronya aw yere ba do togomi ambe ni ke selibani selfitini ambe balodi mais o kerafela la ambe fenroke anye misiru jokateme ambe centre de santé u joyoro la centre de santé communautaire u ani centre de santé u be barake wasa mo ko mun deselendo nu taraw luka centre la ni setuye u ka se ka fura soro ka se ka fura ke ka soro dreme tubulo ko na dese fura kella ambu de mawla munye de munun fene bange ba tanyala wali gele ya be bange ba ka hali ni falawte u bange ba u desera ambolu fene parene na nyolu parene am se ku demene munye kalo ambe fendo di u ka bange ba uma mumba to dem sele nunu be deme u se ka frake u se ka dumininke u se ka ferebo u se ka tali kolla donc fene yanga programme doye o yanga programme principal ye ambe bamako ya tiedo ngante bamako tron ambe kayne nyoro ambe moptini sebare ni kona ambe bananzole ani marako o temenen ko fe ambe lagine fene ambe Mauritanie par exemple équipe munun flenye ayay chama na suro tara sakadi Mauritanie tara sakadi lagine taro lakana deme o islamia tabulo bilebile doye aywa fe menye fondation zakati ye aywa me do kuye ya rabbi ala kuto onye digiye